أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته an baden TV Sirifila lajɛbaw kisi Ala ta don hinɛ Ala ta don barika Ala ta don Ala k'a di ne n'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma Jamiyatu Ansardin tɔnden minnu bɛ Kuluba Sɔgɔnafin a musolakaw u jɛra k'u ka nisɔndiya n'u ka ɲagali yira Alakiraba ka bangeni ko la san 2017 in na ka bɛn mɛ kalo ma u bɛ laadala walandakala min kɛ ni ka u ka diinɛ ɲɛɲini i n'a fɔ silamɛya ye a fɔ cogo min k'a fɔ diinɛ ɲɛɲinini farida don silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen kan u ka seli cogoyaw sun cogoyaw hiji cogoyaw fo ka taa se sigiɲɔgɔnya hakɛw u ye o walanda dɔw sigi kɛnɛ in kan ka wele bila an ka mɔgɔba caman ma minnu nana wele jaabi fɛn minnu bɔra yen an ka jɛ an ka ɲɛmada Kuluba Sɔgɔnafin Jamiyatu Ansardin musobaw ka kɛnɛ in fɛ. Inshallah an sigira hɛrɛ la yarabi Ala k'an wuli hɛrɛ la Ala k'an sutara Ala k'an labanw ɲɛ Ala ka hamu dilan ka gɛrɛsɛgɛw foni kira n'a so kama sali ala rasul a kɔfɛ an karamɔgɔ Aseyidu Sherifu Osman Madani Hayidara o min y'a cɛsiri k'a bɛ diinɛ dɛmɛ Ala k'anw n'a dɛmɛ o min y'a cɛsiri k'a bɛ diinɛ in kɔrɔta yarabi Ala k'an n'a kɔrɔta Ala k'anw n'a sutara Ala k'anw n'a laban ɲɛ kira n'a so kama sali ala rasul an bɛ sigida min na n'o ye Kuluba Sɔgɔnafin an b'a alimami fo ka dugutigiw fo an ka faama minnu bɛ kɛnɛ kan an ka foli bɛ u ye halisa Ala ka jɔyɔrɔ ɲuman di an n'u ma o kɔfɛ maa maa bɛ kɛnɛ kan yan cɛ fara muso kan ayiwa an y'a dɔn Ala kira ko ko dennin tɛ san nana o bɛɛ la mɔgɔw ma bɔ u nɔ la mɔgɔw sabatira fo ka na se nin wagati ma mɔgɔ minnu bɛ yan cɛ fara muso kan denmisɛnnin ani maakɔrɔba an b'an kan sama setigi masa ma hami minnu bɛ anw na Ala k'a kɛ Ala kira yɛrɛ bonya kama ani kira bɔnnaw kama yarabi Ala k'an ka hamiw bɛɛ dilan minnu ta ye bana ye Ala k'an n'u kɛnɛya minnu ta ye gɛrɛsɛgɛko ye Ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman di an n'u ma minnu ta ye denko ye Ala ka den ɲuman di an n'u ma hami si o si n'o bɛ maa min na a dilanyɔrɔ ye yan ye sabu aw ma sigi foyi kama fo Ala sanji nana ka mɔgɔw ɲigi o bɛɛ la maaw ma taa o tuma an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye ka ɲɛsin anw bɛɛ lajɛlen ma nin kɛnɛbaw ninnu kan fana an tɛ ɲinɛ an ka jamana kɔ an bɛ dugawu kɛ Mali ye gɛlɛya min b'a kɔnɔ Ala k'a falen k'a kɛ hɛrɛ ye gɛlɛya min b'a kɔnɔ Ala k'a falen k'a kɛ hɛrɛ ye an y'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛw jidi Ala k'o kɛ kira naso kama sali ala rasul an filɛ kɛnɛ min kan Kuluba Sɔgɔnafin olu ka kɛnɛ labɛnlen don musow minnu bɛ kalan na yan ka dugaw kɛ jama ye ni ale Hayidara nɛ ye walayi kuma wɛrɛ tɛ Sɛrifu Osumani Madani Hayidara da fo jogo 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 ni jogo ma ɲɛ foyi man ɲi foyi man ɲi an k'an jogo de ɲɛ jogo de bɛ maaw kisi ni jogo tɛ taa i ci fɛ halaki filɛ yɔrɔ bɛɛ bi an bɛ jamana min kan sa fo kuma ka kɛ denmisɛnninw fɛ mun bɛ yen i b'i sigi tele la i b'a lajɛ i b'a ye cɛ dɔ bɛ cɛ dɔ bolo ka taa meri la cɛ dɔ kɛn bɛ ka cɛ dɔ minɛ ko ale muso cɛ ka cɛ minɛ ka taa meri la ko ale muso u bɛ t'u furu siri ɲɔgɔn ma ni furusiri banna u bɛ tila ka ɲɔgɔn embrasser bonsiman fila a Sanogo a baraji e bonsiman fila aw furu bɛ siri ɲɔgɔn ma damu jumɛn b'o la o bɛ tila ka ɲɔgɔn embrasser ne tɛ damu y'a la fo ni dɔ in bonsi karila i ɲɛ kɔnɔ sa halaki tɛ bon i den b'o lajɛ ko i y'a ye cɛ dɔ ye cɛ dɔ furu siri ko i b'a sɔrɔ ja dɔ b'a la ayiwa ee halaki don a tɛ bɛn siga t'a la hali fali tɛ sɔn a ma ayi a tɛ sɔn fali falicɛ ma jara deli ka jarabi a falicɛ ɲɔgɔn na fiyewu ayi o tɛ kɛ adamadenw bɛ ka fɛn dɔ kɛ bi hali baganw tɛ sɔn a ma falicɛ a ma deli ka jarabi a falicɛ ɲɔgɔn na fiyewu ayi o ma deli ka kɛ O ma kɛ, mais o b'an ka jamana kɔnɔ bi. N balimakɛ, n'i y'a ye i denkɛ bukulu sen kelen b'a kulo la, kana siga dɛ, cɛ dɔ sunkuru don. N'i y'a ye i denkɛ ne y'a kun digi dɔrɔn, kana siga dɛ, cɛ dɔ sunkuru don. Kamelenya tɛ dɛ, luti don. Cɛ dɔ sunkuru don, bilahi halaki don. Ɔ, nin ye yɔrɔ bɛɛ labɔ k'a sɔrɔ Ala delila ka dugukolo dɔ halaki. Lutu ka jamana, olu de y'a daminɛ. Cɛ ka se cɛ ma, olu de y'a daminɛ. Ala ye mɛlɛkɛw ci ka n'u kama ka na dugukolo tigɛ ni u ye, a sagaw, a misiw, a baw. Ala jɛnna bɛɛ kɔ, a yɔrɔ dugukolo, a yiri bɛɛ, Ala jɛnna bɛɛ kɔ. Jibirila ye dugukolo tigɛ ni dugu ni jama bɛɛ ye, ni adamaden bɛɛ ye, ka yɛlɛ n'o ye kabakolo la, kabakolo fo f'u tulo bɛ mɛlɛkɛw subanala fɔkan na. Ala sɔrɔla k'a fɔ Jibirila ma ko dugukolo firini ninnu ye dɛ, ja'alina aliyaha safilaha, a dugukolo sanfɛla an y'a k'a dugumala ye, k'u yɛlɛmɛ ka na dugukolo bin u kan, ka tila ka janɛmɛ sanji na u kan. Hali sisan, n'i tɛmɛna Lutu ka jamana kan, bin tɛ falen. Ni san nana cogo o cogo, bin tɛ falen a yɔrɔ la, sabu janɛmɛ sanji nana ye. Mun kama? Ko cɛ ni cɛ bɛ ka se ɲɔgɔn ma. O b'an ka jamana kɔnɔ yan. I denkɛ b'a la k'a kɛ, e bɛ hɛrɛ sɔrɔ i ka du kɔnɔ. O mana caya jamana o jamana na, hɛrɛ bɛ sɔrɔ yen. An k'an denw lamɔ ka ɲɛ. O kɔfɛ, jogojuguya min n'an ma deli k'a mɛn fiyewu, Ala sɔsɔ min ma deli ka kɛ fiyewu, a ma kɛ kira 313, a ma kɛ olu si tile la, o de fana bɛ anw fɛ yan sisan. O ye musow ni musow ka ɲɔgɔn jɛnɛya. Muso dɔ bɛ muso dɔ bolo ko n sunkuru. Walahi, nin fana halaki bɛ yan. Ɔ, n'an y'an da de, misiriw b'an ka an ka dugu kɔnɔ, seli bɛ kɛ don o don, sunkalo bɛ sun san o san, nka mɔgɔw jogo tiɲɛna fo ka se nin degré la. O tuma, ni karamɔgɔw ma wuli ka kuma, yala an bɛ kɛ cogo di? O kɔrɔ ye seli ma fɛn ɲɛ a la, seliwele ma fɛn ɲɛ, misiri cayara, o ma fɛn ɲɛ, jogo ma dilan, jogo tɔ bɛ ka tiɲɛ ka taa. O tuma, min bɛ wajibiya karamɔgɔw kan, a ka seli to yen, a ka sun to yen, a ka heji to yen, a ye kuma mɔgɔw fɛ. Jogo jugu bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ, a banna. Hakili ɲuman, Ala k'a d'a ma. A y'a kɔlɔsi, walahi, jogo jugu, o de bɛ maa don jahanɛmɛ kɔnɔ, wa jogo ɲumanya, o de b'a to maa bɛ arijinɛ sɔrɔ. Wa Ala kira ma ci foyi kama fo jogo, fo jogo de ka dilan. Jogo tiɲɛna, jɛnɛya warala, a dama tɛmɛna, hali hali musalaka t'a la bilen. Wa Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, a ko ni jɛnɛya warala yɔrɔ o yɔrɔ, ko fo Ala ka fantanya kɛ yen mɔgɔw taala ye. A mana caya yɔrɔ o yɔrɔ, fantanya y'aw taala ye. An filɛ sɛgɛn kɔnɔ, fɛn bɛɛ ka gɛlɛn. Bɛɛ ko jamana ka gɛlɛn, jamana ka gɛlɛn, jamana ka gɛlɛn. Ɔ, jamana bɛ gɛlɛya kɛ, aw bɛ ɲinɛ aw ka alakotaw de kɔ. Hɛrɛ bɛ Ala de bolo, walahi, hɛrɛ bɛ Ala bolo, hɛrɛ bɛɛ bɛ Ala de bolo. Wa Ala bɛ se ka hɛrɛ bɛɛ jɔ. A bɛ ka hinɛ anw na Ala kira kama ani maa ɲuman kelen kelen minnu bɛ dugukolo kan. N'o tɛ, Ala jɔra adakaw kɛlɛli kan. Adakaw, u ka bon, u ka jan, u bɛ si sɔrɔ. Adakaw ka wagati la, a bɛ san 400 kɛ, mɔgɔ tɛ sa. Olu ka tile san 400, n'a ye janaja dɔ kɛ bi, a bɛ san 400 kɛ o kɔfɛ, a tɛ su ye bolo la fiyewu. San 400, olu si kun ka ca dɛ. San 400, maa tɛ sa. O jamana, u y'a dara, kira cira o ma, n'o ye Hudu ye. Hudu kumana o fɛ: a ye bolibato dabila, a ka jogojuguya dabila, a ka jɛnɛyaw dabila. O ko Hudu ma ko fa b'a la, k'a man kɛnɛ, ko yala maa bɛ se olu la? Ko Hudu ɲɛ tɛ olu la, olu ka bon, u ka jan, fanga bɛ olu la, wa u ka ca, u tɛ sa joona. O ma sɔn. O kɛra min kɛ, Ala fɔlɔ la ka mun kɛ? Ala ye bange tigɛ u la, kɛlɛ wulila. N'Ala ko k'a b'i kɛlɛ, a ɲɛ ka ca dɛ. Ala y'u muso bɛɛ kɛ kunna ye, den tɛ bange bilen. N'a bɛna halaki kɛ, Aya. n'a nana den fitininw ye, a kana hinɛ u la. Tiɲɛ. A ye bangi jɔ pewu. Ayiwa. A si muso tɛ den sɔrɔ. Ayi, Sanogo. Ala y'o kɛ. Aw na ɲama. An ka siran Ala ɲɛ koyi. A baraji dɛ. Walahi, siran Ala ɲɛ. N'a ko a b'i ɲɛ gan yɔrɔnin kelen don. Siga t'a la, siga t'a la, Sanogo. A ye bangi tigɛ u la. Ayiwa. Den tɛ sɔrɔ. Ayi. O tuma denw de bɛ yen. Ɔhɔ. A bɛɛ kɔrɔla. Eh. Bɛɛ kɛla kamalen kɔrɔ ye. Ɔhɔ. Jama o jamana kɔnɔ, Aya. i ɲɛ tɛ denmisɛnnin na bilen, a bɛɛ maakɔrɔba. Ayiwa. O sabatilen, Na. Ala nana mun wɛrɛ kɛ? Ɔhɔ. Ala ye sanji tigɛ u la. Ayiwa, Sanogo. San tɛ na. Ayi. Ka ja d'u kan. Tiɲɛ. San tɛ na. Ayiwa. An ka siran Ala ɲɛ koyi. Walahi. N'i ye adamaden jamana ye, kɔnɔbara falen don. Tiɲɛ, siga t'a la. Ni kɔngɔ y'i gosi, Aya. i b'i ɲinɛ. Walahi. Ni kɔngɔ y'i sɔrɔ, Tiɲɛ. walahi, Ɔhɔ. hali n'i jɛnna ye ka muso ɲinɛlen, i b'a to yen. Aa, i b'a to yen. N'i ye tile 3 kɛ i ma dumuni kɛ, Tiɲɛ. ka tile 3 kɛ i ma ji min, Non. hali ni muso ɲinɛlen tɛ k'a fɛ. Ayi, i tɛ k'a fɛ. I tɛ k'a fɛ. Siga t'a- O tuma ji bɛ Ala de bolo, Walahi. balo bɛ Ala de bolo. Siga t'a la. N'a ka d'a ye, a b'a jɔ. Walahi, a b'a jɔ dɛ, a b'a jɔ. A b'a jɔ. Kojugu. O tuma an ka Ala bato, an ka siran Ala ɲɛ. Ayiwa. A hɛrɛ bɛ anw kan yan O ye tiɲɛ. yanni an ka se lahara. Ɔhɔ, Sanogo. Wa n'an ye Ala sɔsɔ, Ɔhɔn. a bɔnɛ b'an kan yan yanni an ka jahanama sɔrɔ. Kojugu, siga t'a la. Walahi. Sanogo. O tuma mun kɛra? Nam. Adakaw, Ɔhɔ. sanji tigɛr'u la. Ayiwa. O kɛra min kɛ, Ɔhɔ. Ala nana mun kɛ? Ayiwa. Ala ye kɛlɛ ɲɛsin u ma k'a bɛ n'u halaki. Aa. A ye fiɲɛ ci u ma. Nam. Fiɲɛ. Ɔhɔ. Fiɲɛ kelen min n'an b'a ɲini dɛ. Ɔhɔ. E, hali fiɲɛ tɛ ka ci, fɛntɛni b'anw na, hali fiɲɛ tɛ ka ci. Ayiwa. Ala ye fiɲɛ de bila ka adakaw kɛlɛ. Nam, fiɲɛ. Fiɲɛ. Ɔhɔ. Fiɲɛ nalen. Nam. Fiɲɛ cira u kan. Allahu akbar. Fiɲɛ b'u ta. Nam. Ka yɛlɛ n'u ye sanfɛ. Eh. K'u bila. Ayiwa. K'u bin. U ka bon, u ka jan. Ni fiɲɛ y'u yɛlɛ, Ɔhɔ. fiɲɛ b'u bin. Tiɲɛ. O ni fiɲɛ ye tile 40 kɛ kɛlɛ la. Allahu akbar, Sanogo. Tile 40, u bɛ ɲɔgɔn na. Eh. A o kɔfɛ, u ko a baara ta. Ayiwa. An ka kɛlɛ yɛlɛmɛ. Ɔ. Komi fiɲɛ bɛ k'an ta ka taa n'a ye. Ayiwa. O tuma an bɛɛ ka jan. Ayiwa. An k'an yɛrɛ turu. U b'o yɛrɛ turu min kɛ, Ayiwa. ka dingɛ sen, Nam. k'u senw don a kɔnɔ. Ayiwa. Ka cɛncɛn jigin u kan. Ɔhɔ. O tuma ka muruw ta k'u jɔ. Eh. Kafiriw don k'u bɛ fiɲɛ kɛlɛ. Ayiwa. Aa, Ala ko komi u ye kɛlɛ yɛlɛmɛ, Nam. a bɛɛ y'u sen don bɔgɔ la, Ayiwa. ka cɛncɛn jigin u yɛrɛ kan. Ayiwa. Fiɲɛ, i fana ka kɛlɛ yɛlɛmɛ. O tuma fiɲɛ fana ye kɛlɛ yɛlɛmɛ. Ayiwa. Fiɲɛ n'a nana, Nam. a tɛ kuma kafiri fɛ. Ayi. A bɛ kafiri kunkolo n'a kan bɔgɔti ka taa n'a ye. Allahu. Sanogo. Sanogo. A ye siran Ala ɲɛ koyi. A bɛ se ka na kafiri kelen sɔrɔ anw cɛla yan. Tiɲɛ. A tɛ kuma maa si fɛ. Ayi. A b'o kafiri kunkolo n'a kan bɔgɔti ka taa. Allah, Sanogo. Fiɲɛ ye kɛlɛ kɛ ten. Ayiwa. N'a ye min kunkolo bɔgɔti ka taa, Ayiwa. fiɲɛ wɛrɛ bɛ na, Ɔhɔ. o bɛ na don a kɔnɔ, Ayiwa. k'a kɔnɔna nɔgɔ bɛɛ bɔ k'o fili. Sanogo. Kafirikɛ b'i ŋɔmi k'i da. Ɔhɔ. Kuranɛ ko n'i kun ye o dadalen ye, Ayiwa. k'i b'a fɔ tamaro jukuru don. Allahu akbar. Ka'annahum a'jazu nakla khawiya. Tiɲɛ. K'i b'u dalen ye i n'a fɔ tamaro jukuru. Siga t'a U ka bon, u ka jan, Ɔhɔ. nka kɔnɔna nɔgɔ bɛɛ bɔra o kɔnɔ. Ayiwa. Ala ye adakaw halaki tan. Mun na Ayiwa. a y'a dabila? U ma sɔn k'a dabila. Ayi, o ma kɛ. Sanogo. Ala y'u halaki. Wa an yɛrɛ bɛ taa, an ka siran. Ayiwa. O tuma Banisiralakaw fana, Nam. Ala ye hɛrɛ bɛɛ k'u ye. O kɛra. Musa cira u ma, O yanni kɛra. Isa alayhi salam. Wasali. Isa cira u ma. Nam. Isa nana, a ye kabako kabako bɛɛ kɛ Banisiralakaw ɲɛna. Ayiwa. A y'a kulo majɔ dɛ. Kojugu. Sabu dalilu tɛ maliyɛn bolo bilen. Ayi. K'a fɔ n tɛ nin dɔn Ala ko la, Ɔhɔ. o banna. Pele, pele, A pele. Seyidu Sherifu Osumani Madani Hayidara. Ah, Allah. O sababu la, o banna pewu. Pele, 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 pele. N tɛ nin dɔn Ala ko la, o kɔni banna. Ah, o banna banna. Ɔ, n y'a dɔn n t'a kɛ, o de bɛ yen. O de bɛ se ka kɛ. O de bɛ yen. Siga t'a la. O tuma Isa nana, Nam. a kumana ani Banisiralakaw O fɛ. kɛra. Banisiralakaw, Nam. Isa ye kabako bɛɛ k'u ɲɛna. Ayiwa. A ye su lakunu. Nam. Su kuman'o fɛ. Ɔhɔ. Ka kila tuguni, Nam. bagitɔ, Ɔhɔ. a b'o kɛnɛya. Allahu akbar. Fiyentɔ, Aya. a b'o ɲɛ yɛlɛ. Tiɲɛ. Nabila Isa ye nin kabako bɛɛ kɛ. A y'a kɛ. O bɛɛ la, Nam. Banisiralakaw y'a fɔ Isa ye, Nam. a ko i ka kiraya, Ayiwa. an bɛ min f'u ye, Nam. a fɔ i ka Ala ye, Nam. a ka dumuni bɔ sanfɛ Eh. ka di anw ma. Allahu akbar. Ko Ala ka dumuni jigin ka na di olu ma. Ayiwa. Isa k'u ma, a ko bani Israɛlkaw, a ye siran Ala ɲɛ. Ala ye kabako bɛɛ yira aw la min bɛ se k'aw da n ka kiraya la. Kojugu. Mais nin si la, aw ma da n ka kiraya la. Ayi. Ko fo Ala yɛrɛ de ka dumuni tobi ka na. O ko Isa ma, an tɛ da i ka kiraya la. Aya. Ni ni Ala bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ Non. pour an ka da o la, Non. fo Ala ka dumuni bɔ kabakolo la ka d'an ma, a mɔlen. Sanogo. Ah Allah. Kafiriw tɛmɛna. Ayiwa. An tɛ se ka olu ta ɲɔgɔnna kɛ. A tɛ ko na. A se t'anw ye. Ayi. A si t'anw na. Fiyewu. A baraka t'anw na. Ah. E b'i yɛrɛ halaki mun na? Foyi. Anw yɛrɛ bɛ ban Ala ko la mun kama? Ayiwa. Ko fila. Ka ban Ala ko la. Non. Ko fila don. Aya. Ka dulɔ min. Ayi. Ka jɛnɛya kɛ. Siga t'a la. An ka Ala ko ta bɛ bɛn nin de ma, n'o tɛ dɔ wɛrɛ bɛ yen wa? Ayi. Foyi yɛrɛ tɛ. Foyi. Ninnu ko ko fo Ala de ka don gabugu la ka tobili kɛ ka di olu ma. Ayiwa. O tɛ, o tɛ da Ala ka alaya la, o tɛ da Isa ka kiraya la. Fiyewu. Ah, Isa fana ye Ala deli, sabu kiraw u bɛ sɛgɛn de. Tiɲɛ. U t'a fɛ mɔgɔw ka don jahanama kɔnɔ. Ayi. Bon, fɛn min bɛ mɔgɔw da olu la, Naam. olu b'o de ɲɛɲini. Siga t'a la. Tari mɔgɔw ka da olu la, Ɔhɔ. u ka kisi jahanama ma. Tiɲɛ. Sanogo. Maaw ye nin fɔ min kan, Isa ye Ala deli. Ayiwa. A ko Allahumma Siga t'a la. anzil alena ma'idatan minas sama taqul lana iddan li awwalna wa akhirina Tiɲɛ. wa ayatan minka warzuqna wa anta khairu razikin. Tiɲɛ. Sadaqa Allahu alazim. Siga t'a la fiyewu. Isa ko Ala, ninnu ko k'u tɛ danga kiraya la, Aya. ko fo i ka dumuni bɔ kabakolo la ka di u ma. Ala, ne b'i deli, Ayiwa. i ka dumuni jigi an ka Aya. u yɛrɛ k'a ye u ɲɛ la, Tiɲɛ. an ka dɔ dun a la, a ka kɛ kabakoba ye Eh. e Ala fɛ k'a ɲɛsin anw ma. Naam. A kɛra anw minnu ɲɛna ani labanamɔgɔw, ka tila k'a kɛ fɛti ye, Tiɲɛ. fɛti min n'a bɛ to an kɔnɔ. Ayiwa. Sanogo. Ee, Ala ko Isa ma, baasi t'a la, Naam. inni munaziluha. Wallahi wallahi. N b'a jigi. Tiɲɛ. Dumuni minɛ in, n b'a jigi. Tiɲɛ. U m'a fɔ ko ne Ala yɛrɛ ka tobili kɛ ka di u ma? Aya. N b'a tobi ka na di u ma. Allahu akbar. Nka ni n ye dumuni in jigi, Naam. dumuni in nalen kɔfɛ, ni maa o maa ye ne Ala sɔsɔ o kɔfɛ, Aya. n'a bɔnna da i kan, Eh. ɲangata na da i kan, masiba na jigin i kan, Naam. n ma deli ka min jigin maa si kan. Allahu akbar. Maa, n balimakɛ, Naam. n balimamuso, yɛrɛ kɔlɔsi. Tulo b'a la. I b'i tɛgɛ ja ka Ala deli fɛn fɛn na, n'Ala y'a d'i ma, Aya. n'i tilara ka Ala sɔsɔ n'a ye, Eh. Ala bɛ bɔnɛ dɔ jigin ka ma sigi ni min ye. Siga t'a la. Sanogo. N'i ye Ala deli, Naam. Ala n sɔn wari la, n'a ye wari d'i ma, kan'a don dulɔ la. Ayi. O ye tiɲɛ. Yala dulɔ jan bɛ bɛɛ da sisan. Siga t'a la. Bɛɛ b'i min. Kojugu. Cɛkɔrɔbaw b'u min, Eh. cɛmisɛnninw b'u min, Kojugu. npogotigininw b'u min k'a b'i nugu. Dulɔ, Sanu. musomaninw bɛ dulɔ min de k'a b'u nugu. Ayiwa. A ni dulɔ y'i nugu, jahanama mɛlɛkɛw bɛ korosa korosa bila i la kɔni. Siga t'a la. Kana siga o la dɛ. Wallahi, u b'a bila i la. Kana siga o la dɛ. U b'a bila Ala i la. kira ko dulɔ tigɛ faraɲɛ kelen, Tiɲɛ. a tigɛ faraɲɛ kelen, Naam. n'a tɔnina maa maa kan kɔnɔ, fo jahanama jikalan ka jigin a fɛ. Subhanallah. Dulɔ. Aya. Ɔ, n'i ye e Ala deli, n'a ye wari d'i ma, Naam. kan'a don dulɔ la. Ayi. N'a ye wari d'i ma, kan'a kɛ ka Ala kota. Ayi. N'i ye Ala deli, n'a ye den d'i ma, Naam. kana den in bila Ala kota sira kan, Ayi. a lamɔ ka ɲɛ. Walahi, i ye Ala deli fɛn fɛn na, n'a y'a d'i ma, Naam. n'i m'a kɛ ka ɲɛ, Aya. i b'i sigi, Ala bɛ bɔnɛ dɔ jigin i kan. Siga t'a la. O ye tiɲɛ ye. Mun kɛra? Naam. Ala ye dumuni minɛ in jigin. A ko dumuni minɛ bɛ jigin, Isa, Naam. nka u kana n sɔsɔ dɛ. Ayiwa. A ko dumuni minɛ a bɛ na, Tiɲɛ. mais saritiw b'a la. A sariti fɔlɔ ye min ye, Naam. ni dumuni nana, Aya. a bɛ dumuni kɛ, ma maa kana fɛn mara sini ɲɛ. Ayiwa. N'a y'a dun, Naam. a kana fɛn mara sini ɲɛ. O y'a a sariti fɔlɔ ye. Tiɲɛ. N'i kɔnɔ fara dɔrɔn, wuli ka taa. Tabarikala. Kana fɛn bila sini ɲɛ. Ayi. O tuma, Sanogo. a filanan, kana dɔ tigɛ k'i bɛ taa dɔ di maa ma, mɔgɔ min tɛ kɛnɛ in kan, Eh. Ayiwa. K'a fɔ aa, ne kɔni ye nin dumuni duman in kɛ, Naam. fo n ka taa dɔ di n ka denbaya ma. Naam. O t'a la. Subhanallah. N'i fara, Aya. wuli ka taa. Tiɲɛ. Dɔ kana mara sini ɲɛ, Ayi. dɔ kana sama maa ma. Isa y'o fana e k'o tɛ baasi ye sa, dumuni ka jigin dɔrɔn. Aya. A ka jigin dɔrɔn. Tiɲɛ. Dumuni jiginna. Dumuni jiginnen, Eh. u ye dumuni kɛ. Aya. Ala ka dumuni don, O don. a tɛ ban. Ayi. Arijinɛ kɔnɔ dumuni don. Arijinɛ kɔnɔ dumuni min bɛ d'i ma, Naam. i b'a dun, a tɛ ban tasa kɔnɔ. Ayi. I b'i fa, Naam. tasa falen don a cogo la. Siga t'a la. Sanogo. Ala k'a nɔgɔya an ye. Amin. Dumuni nana, u y'u koori dumuni na, u y'a dun k'a dun, tasa b'a cogo la, olu bɛɛ fara, tasa in b'a cogo la, fɛn ma bɔ a la. Ayi, fɛn tɛ bɔ a la o. Aa, Sanogo, fɛn tɛ bɔ a la dɛ. Ko tiɲɛ yɛrɛ la, k'a fɔ fɛn tɛ bila sini ɲɛ, an tɛ sɔn o ma. Ayiwa. Sabu dumuni in ka di cogo min, maa t'a dɔn ni n bɛ nin ɲɔgɔn sɔrɔ sini. Ayiwa. Wa i ye adamaden ye, Ala b'a fɔ ko a kana min kɛ dɛ, a b'o de kɛ. Siga t'a la. Han? Sanogo. Ala ko furu kɛ, i ka jɛnɛya to yen. Anw banna jɛnɛya furu ma k'a kɛ jɛnɛya ye. O ye tiɲɛ. I ni cɛnin bɛ bɛn, ɛ, anw ye denmisɛnninw ye, an ma se furu ma fɔlɔ. An ye ɲamaden 5 b'a bolo. Walahi, a b'a bolo. Sanogo. Ɛ, den 5 b'e bolo, e ma se furu ma fɔlɔ. Ayi, a ma se fɔlɔ. Aa, n'i ye furu k'o la, fo n'an ye mansini ta denw kama dɛ. Siga t'a la. Sanogo. Aa. Walahi. O tuma i ni dennin yɛrɛ bɛ bɛn, an ye denmisɛnnin ye, cɛ t'an bolo fɔlɔ, cɛ t'an bolo. Ayi. Mais ale tɛgɛ bɛ cɛ dɔ bolo, ko cɛ t'ale bolo, e tɛgɛ bɛ cɛ dɔ bolo, e tɛgɛ bɛ min bolo, n'o bɛ jɛnɛya k'e la, o ye fali ye wa? Ayi, o ye mɔgɔ ye. Sanogo. A mɔgɔ tɛ wa? O don. Mais halisa e ko cɛ t'i bolo, dalilu jumɛn bɛ muso bolo k'e bɛ taga fɔ Ala ye ko n ye jɛnɛya kɛ sabu cɛ tɛ n bolo, o dalilu bɛ min? Ayi, a tɛ. Sanogo. E ni cɛ dɔ de bɛ k'a kɛ, a fɔ a ma ko a k'i furu. Siga t'a la, o ye tiɲɛ. Ala b'a fɔ min kana kɛ, o de ka di maaw ye. O ye tiɲɛ. U ko Isa ma, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, dumuni k'a fɔ an tɛ dɔ mara sini ɲɛ, ayi, an tɛ sɔn. U ye dɔ tigɛ, o caman tigɛ, dɔw ye dɔw tigɛ ka bila u kun ko nin kɔni, maa t'a dɔn ni nin ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ sini, ne tɛ sɔn ka bɔ nin kɔrɔ yan fiyewu, ne bɛ dɔ ta. Olu ye dɔ ta. Dɔw ko yala maa bɛ se ka nin dumuni duman in kɛ k'i muso to yen, k'i denw to yen, k'i tɛ taa dɔ sama o ma, nin tɛ Ala kumakan ye, nin ye Isa yɛrɛ ka ko labɛnnen ye, diyagoya an bɛ taa dɔ sama an ka denbaya ma. Ayiwa, baasi tɛ. Bɛɛ ye dumuni tigɛ, an ka siran Ala ɲɛ koyi. Maa o maa ye dumuni in tigɛ n'a dɔ yer'i kun, kabi bɔra dumuni tasa kɛrɛfɛ dɔrɔn, Ala y'a bɛɛ halaki, a bɛɛ. Ala y'u halaki ka dɔw kɛ warabilenw ye, ka dɔw kɛ lɛw ye, ka dɔw kɛ gɔn ye, ka ku b'u la. Kana dumuni tigɛ, u y'a tigɛ, Ala y'u halaki. Bilahi, a y'u bɛɛ halaki ka ku b'u la. Et puis Ala ye min kɛ, a b'i halaki, ku b'i la, ka tila ka si bɔ i la, nka i ɲɛda o b'a cogo la, bɛɛ b'a dɔn nin ye mamuru ye, nka ku b'a la. Sanogo, aw na ɲɛma koyi. Ala ko ma nɔgɔn dɛ. N'a ko a b'i kɛlɛ, bilahi, kojugu don. Siga t'a la, a bɛ kɛnɛ kan o. Kɛnɛ kan ko don. O tuma sisan, dutigi b'i ɲɛsin so kɔnɔna ma, nka ku b'a la. Bon, olu taara, ni min sera so, denw b'a ye nin ye buwa ye koyi, nka ku b'a la. Muso fana b'a dɔn cɔ, nin ye ne cɛ ye koyi, nka ku b'a la. Bon, n'o kɛra, ni fa ko a bɛ gara denw na, denw bɛ boli, sabu maaya laada tɛ ku ye. Bilahi, Ala ye nin kɛ, walahi, Ala ye ku b'o bɛɛ la. O kɛra min kɛ, muso banna cɛ la sabu ku b'a la, den banna fa la sabu ku b'a la. O tuma u labanna, u jigi tigɛra, a bɛɛ seginna ka na wula kɔnɔ. Tile 3 kɔfɛ, a bɛɛ sara jatigɛ fɛ ani jigi. Bilahi, a bɛɛ halakila, Ala y'u bɛɛ faga. Mun na? Kana dumuni mara, u y'a mara. Mani li farj, mani rahman, mani li kudus, mani li mu'min, mani li aziz, mani li wahid, wahid. La ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A ye siran Ala ɲɛ, wallahi, a ye siran Ala ɲɛ, a ye siran Ala ɲɛ dɛ. O tuma ni Ala ko a kana dumuni mara, u y'a mara, Ala ye ku bɔ olu la k'o halaki. Ala ko kana jɛnɛya kɛ, e y'a kɛ, ni ku ma bɔ i la yan, n'i bilala kaburu kɔnɔ, ku bɛ bɔ i la. Kana sigi a la fiyewu. Ala ko kana dulɔ min, i y'a min, ni ku ma bɔ e la yan, n'i bilala kaburu kɔnɔ, ku bɛ bɔ i la. Wolobali don dɛ. O tuma an ka siran Ala ɲɛ. Min man di Ala ye, an k'o to yen. Jogo juguya ma ɲi dɛ. Jogo juguya, o de bɛ maa dɔw jahanama kɔnɔ. Ni jogo tolila dɔrɔn, baara banna. Ɔ, ninnu ye Ala sɔsɔ, olu labanna ta. An bɛ cogo di? Ala ye minnu haramuya, an bɛ k'a bɛɛ kɛ, nka halisa an bɛ ji sɔrɔ ka min, an bɛ dumuni sɔrɔ ka kɛ. Mun kama? Ala kira kama, Ala kira hɔrɔnma. Sabu Ala ko Ala kira ma: n t'u halaki fiyewu k'a sɔrɔ i b'u cɛ la. Ala ye mantonw tɛmɛlenw halaki halaki, nka walahi, Ala kira tile mantonw, Ala muɲun'o ye. Manton dɔw tɛmɛna, n'i tun ye jɛnɛya kɛ su fɛ, ni dugu jɛra, a bɛ sɛbɛn i tenda la ko i ye jɛnɛya kɛ. N'o kɛra anw na, maa caman tenda na fin dɛ. Nka ni Ala m'a sɛbɛn yan, Ala kira bonya kama, n'i bilala kaburu kɔnɔ, o ye ka hɛrɛ bannen. Ni mɔgɔ o mɔgɔ y'i nɛgɛ, seli, i ka sonyali kɛ, seli, i ka jɛnɛya kɛ, seli, i ka dulɔ min, seli, i ka kɛ dangaden ye, walahi, a y'i nɛgɛ de, i bɛ taa jahanama kɔnɔ. A yɛrɛ, ale karamɔgɔ min yɛrɛ y'a f'i ye, a tɛ kisi. Nkalon don. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, a ko jɛnɛya siɲɛ kelen, a kɛ ko kelen, ka gara muso la i ma muso min furu, walima muso yɛrɛ k'a yɛrɛ di cɛ ma, cɛ min ma furu, a kɛ ko kelen pewu, n'i sara k'a sɔrɔ i ma nimisa, i ma tuubi ka bɔ a la, ka segin i ma, ka segin Ala ma, k'a yira Ala la n y'o min kɛ, nimisara fo k'an sa, n t'a kɛ tuguni, n'i kɔni sara k'a sɔrɔ i ma o tuubi in kɔni kɛ, n'i bilala kaburu kɔnɔ, jahanama bonda 300 de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i la, jɛnɛya siɲɛ kelen kama. Jahanama tasuma bonda 300, a si ni si tɛ kelen ye. Ɛ, ni mɔgɔ y'i nɛgɛ ko i ka seli, ka jɛnɛ kɛ, a y'i nɛgɛ de, a y'i nɛgɛ walahi. I bɛ bila kaburu kɔnɔ dɔrɔn, lahara tɛ fɔlɔ dɛ. Kabi i bɛ bila kaburu kɔnɔ, jahanama bonda 300 de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i la, jɛnɛya kɛ ko kelen kama. E y'o foro da, e bɛ kisi cogo di? An ka segin Ala ma, an ka tubi, o de bɛ laban. Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallama, a ko cogo di? A ko arba'un haqqun ala Allah an la yudkhilahum aljanna wala yuzikahum na'imaha. A ko maa naani bɛ yen, olu man kan ka arijina kasa sama, jango u ka don a kɔnɔ. Jogo naani, n'i sara a jogo kelen o kelen kan, e man kan ka arijina kasa sama, jango i ka don a kɔnɔ, hali n'i bɛ seli. Naani. O ko kira ma ko a fɔlɔ ye jumɛn ye? Ala kira ko mudiminu le kamuru, maa min ko n tɛ fa dulɔ la, dulɔminna. N'i sara k'i to dulɔ min na, i tɛ arijina kasa sama, jango i ka don a la. Dɔlɔ, dɔlɔ dangalen don. Ala kira ko dulɔ dangalen don, dulɔ yɛrɛ dangalen don, dulɔ tebibaga dangalen don, dulɔ minbaga dangalen don, dulɔ feerebaga dangalen don, a bɛ min tabali min kan, o dangalen don, a bɛ feere du min kɔnɔ, o dangalen don, dukɔnɔmɔgɔw minnu b'a wari a wari dun, o dangalen don, a bɛ yanni e min b'a ta k'a tila tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, i dangalen don, a bɛ mɔbili min kɔnɔ, mɔbili dangalen don, o sofɛrikɛ dangalen don, parantikɛ min baralen don mɔbili kɔ la, o yɛrɛ dangalen don, a bɛ katakatani min kɔnɔ, o dangalen don, o bolibaga dangalen don, o dɔrɔni dangalen don, o pusebaga dangalen don. Dulɔ, dulɔ a tɛ daga, a tɛ daga. Wa dulɔ bɛ maa faa dɛ. Ayi, dulɔ ma mɔgɔ si bonya n'a m'i fa. Ni dulɔ y'i nugu dɔrɔn, o y'i satɔ ye. A dulɔ mana y'i nugu dɔrɔn, i sara. N'a y'i nugu dɔrɔn, o kɔfɛ n'a y'i fasa, fura foyi tɛ, i bɛ taa kaburu kɔnɔ. Dulɔ, a ye dulɔminnaw ɲininka a la, a ma mɔgɔ si nugu k'a bonya ka tila k'i fasa, o kɔfɛ k'i balo la, dɔgɔtɔrɔ si tɛ se k'i furakɛ. I bɛ taa kaburu de kɔnɔ, i b'a tɔ min. Walahi, a ye dulɔ to yen, a tɛ daga, a tɛ daga, a y'a to yen. A bɛ maa fa de, a bɛ mɔgɔ faga. Dulɔminna mana bonya dɔrɔn, o y'a salen. A tɛ bɛn, a y'a kɔlɔsi. Bɔn, ni e ni Ala cɛ, n'an ma kuma nin fɛnw ninnu kan, seli bɛ mun ɲɛ? A bɛ mun ɲɛ? O y'a fɔlɔ ye, dulɔminna k'o tɛ arijina kasa sama, jango a ka dɔn, fo n'a tubira. A filanan, wa akilu riba, riba nafolo dunna, wali nafolo dunna, ka nafolo namara k'a dun, walima ka nafolo sɔrɔ sɔrɔ cogo jugu la, walima i bɛ feere la ka mɔgɔw tromper, i bɛ dɔrɔmɛ kelen dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ a la, a bɛ riba ye. Bɔn, e k'anw taa cogo lajɛ, ko marisanw b'a ɲagami ɲɔ ka bɔgɔ caman k'a la. Malo ka bɔgɔ caman k'a la. Nɔnɔ feerelaw, olu ko tant que ji bɛ yen, nɔnɔ tɛ ban. Di feerelaw b'a ɲagami. Hali tigadɛgɛ feerelaw, olu bɛɛ b'a ɲagami. Tigadɛgɛ feerelaw, u bɛ aran jɔ cɛkɛ mugumugu nɔfɛ k'o san, k'o ɲagami tigadɛgɛ la, k'o feere an ma. Nin bɛɛ ye iriba ye. A bɛ an bɛ ka balo ta ni tiɲɛ ma fɔ ɲɔgɔn ye, o bɛ ɲɛ. E bɛ taa se lahara, foyi t'i bolo. O ye iriba nafolo ye. Iriba nafolo belebeleba ye min ye, i b'o dɔn wa? Sobiye. PMU Mali, la ilaha illallah. Ayi, silamɛya t'a ta. Ayi, ne jamana ye démocratie jamana don, démocratie jamana don, o tɛ wa? Mais maa maa ye Ala ka tɔnden ye, o tɛ so ta. Ayi, n'i tɛ silamɛya la, i bɛ se ka so ta, sabu kafiri kɔni, fɛn bɛɛ dagalen bɛ kafiri o. A dun dɔrɔn yanni ka se lahara. Mais maa maa dan bɛ Ala la, k'i bɛ siran Ala ɲɛ, k'i bɛ seli, k'i bɛ siran Ala de ɲɛ, so tɛ daga i ye, sabu Ala ko ten. Ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ, ne ka kuma tɛ dɛ, suratu Maida, Ala ko: ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibu la'allakum tuflihun. Nin ye kuranɛ suratu Maida. A ko aw minnu dan bɛ ne Ala la, Ala y'a fɔ ten de, a ko aw minnu dalen don ne Ala la, a k'a dɔn so ni dulɔ, sabu sobiye bɛ maa min bolo ani dulɔ butɔli b'i bolo, a bɛ jurumu ka kan. A bɛ mɔgɔ min bɛ so ta, a b'i n'a fɔ maa min bɛ dulɔ min, a bɛɛ ka kan Ala bolo. Mais kabakoba, kabako belebeleba, e ka anw lajɛ, salamu bɛ bila, an bɛ bɔ misiri kɔnɔ fajiri la, an bɛ taa an jɔ biye sobiye da la k'o ta. Cɛkɔrɔba yɛrɛ b'a ta, a bɔlen fajiri la, a bɛ taa sobiye ta k'o ta k'o bila a kun. O tuma a bɛ seli fana seli, a bɛ lansara seli. O tuma ni fitiri selila ka safo seli, a bɛ t'i sigi, a b'a fɔ denmisɛnninw ma: ayiwa, an ka ko man bon teleko la dɛ, nka ni so bɛ ka boli, a bɛ n wele. Ko ni so bɛ ka boli, ko k'ale wele. Donc a bɛ n'i sigi ka so lajɛ. Ni so bolila, n'a ka numéro donna, a bɛ wuli k'i pan du cɛla: n gɛɲɛna, n gɛɲɛna. Cɛkɔrɔba, so biye bɛ maa maa bolo, n'i ka so numéro donna dɔrɔn, o ye donnen ye jahanama kɔnɔ. Kana siga la fiyewu. N'a donna, ni so numéro donna, o ye donni, sabu i b'a wari min ta, a dɔrɔmɛ kelen i kɔnɔ, Ala t'i ka seli minɛ, a t'i ka sun minɛ, a t'i ka heji minɛ, a t'i ka jaga minɛ. Walahi, so dɔrɔmɛ iriba, Ala kira ko ten: la yaqbalu Allahu salata imru'in wa fi jawfihi haram. Ko Ala tɛ adamaden si ka seli minɛ k'a sɔrɔ haramu b'i kɔnɔ. A ma ban. N'i ka so donna, n'i panna, o y'i pannen ye jahanama de kɔnɔ, siga si t'a la. O tuma a b'a kɔlɔsi nin na, silamɛw ka kan k'o yɔrɔ majanya ka bɔ fɛnw ninnu ma. Ala ye min haramuya, a to yen. O y'a a sabanan ye, yanni filanan ye. Sabanan, yatimɛdenw ka nafolo dunbaga, o fana tɛ dun. Cɛkɔrɔba fatura, o den fitininw, e y'o nafolo bɛ ɲaami yanni denw ka kɔrɔbaya, o k'i sago ye, e fana sen tɛ arijinɛ ko la. O tuma a naaninan, o ye dangaden lakika ye. Ɛɛ, n balimakɛ, kana sɔn danga ka ku i la. Danga man ɲi, danga man ɲi, walahi. Ni danga y'i sɔrɔ, i ka maaya tiɲɛna. N'i kɛra dangaden ye, i mana don baara o baara la, a baara bɛ tiɲɛ. Danga bɛ maa maa la, hali n'i y'a don di baara kɔnɔ, danga b'a labɔ. A y'a kɔlɔsi. E ma Ala kira mɔdenkɛ siran ne ye danga ɲɛ ka ban ka dumuni kɛ a ba fɛ. Ba ko a ma ko i tun bɛ dumuni kɛ n fɛ fɔlɔ, mun na i ye dumuni dabila n fɛ? A ko n siranna danga ɲɛ. A ko n'an tora dumuni na, n ba, dumuni sanfɛ fɛnw, ngɔyɔw, sogow, ne ɲɛ bɛ na bɔ dɔ fɛ, ne b'o ta k'a sɔrɔ o nɛgɛ b'i la, i tɛ kuma. O kama n siranna danga kana na n sɔrɔ, o kama n y'i fɛ dumuni dabila. Ala kira mɔden, sallallahu alaihi wasallam. Anw lajɛ ko n kana na fɛn dun k'a sɔrɔ a nɛgɛ bɛ n ba la, n kana na danga sɔrɔ. Anw bɛ sɛ joli ɲimi? Sɛ wɔɔrɔ tile joli bɛ yen ni an n'an sunkuruw b'o dun k'an baw dalen dun? Ka ca. Don o don cɛnin bɛ dibisogo san, a n'a jɛnɛya kɛ ɲɔgɔn b'a dun k'u kɔnɔ fa ka boisson min k'a sɔrɔ a ba bɛ kɔngɔ la. Ɛ, n'o danga kure la, e bɛ se ka kulusi don? Ayi, a tɛ kun i la. I ɲɛ tɛ bɛɛ ka kulusi yoloyololen na? Bɛɛ ni i ni min kura, o ka kulusi jigilen don f'a b'a woro waga kulusi nɔfɛ, a tɔ kana na bolo. Danga de don. N'i kuma nɔfɛ, an ye amɛrɛkɛnw ye, an ye jeje arafatiw ye. Danga don. Ni danga kurelen ma ko sara, bilayi, hakili ɲuman Ala k'a d'a ma. Et puis npogotigininw yɛrɛ de k'u ma ko dangadenw don. Walahi, ne m'a fɔ dɛ, i sunkuru yɛrɛ de ko k'i dangaden, ko sabu ko dangaden b'a ɲini ka di dugawuden ma. E b'i fa diɲɛ a la, k'i ba diɲɛ a la, ka n'a di cɛ yanni denni ma. Denni bɛ dɔ dun ka taa dɔ di a fa n'a ba ma. E kɛn bɛ k'i fa n'i ba bila kɔngɔ la ka denni ni a ba n'a fa balo, ko e yɛrɛ de ye dangaden. Musomaninw ko ten ko danga don, wulibali don, danga don dɛ. Walahi, hali n'i tɛmɛna cɛnin ni denni jɔni na dibi la, i b'a dɔn danga bɛ cɛnin kɔ, dugawu baraka bɛ denni na ni cɛ ye. Jɛnɛyakɛla fila, n'i tɛmɛna o la, i b'a dɔn denni ye dugawuden ye, cɛnin ye dangaden ye kumacogo yɛrɛ fɛ. I bɛ tɛmɛ o la, i bɛ ci denni bɛ jama kɔnɔ hɔn, ni tɛ n ka telefɔni ko ɲɛnabɔ, an k'a dabila. I kelen tɛ cɛ ye han, ni zan tɛ poli don, i kelen tɛ, ni e tɛ, cɛ wɛrɛ bɛ yen. I bɛ kamalenkɔrɔ belebeleba jamanjan, i b'a mankan mɛn denni ko sabali sa, ni Ala sɔnna, an b'a ɲɛnabɔ. Danga tɛ, danga don, bilahi, danga don. Alors n'a kurela, i ka ko bɛɛ tiɲɛna. Papier dira ko wagati sera, an b'aw bila yan, an bɛ dugawu kɛ nin m'olu ɲɔgɔnna caman. Yarabi, Ala k'a sigi ne ni aw kɛnɛ ɲɛna. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ kɛnɛ in kan, an y'a ɲini Ala fɛ, n'an bɔra yan, an b'a kɛ cogo di, Ala k'an kisi o ma. Hakilina min y'an bila mawuludu in labɛnni na, an karamɔgɔ Sherif Usman Madani Hayidara, an ka komite muso min bɛ yan nɔ Kuluba Sogonafin, olu ka bɛnkan don ka u sen da u karamɔgɔ sen da nɔ na, n'o ye mawuludu labɛnni ye. Wasa ni nisɔndiya min bɛ an na, o ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, karamɔgɔ tɔgɔ bɛ ko min na, o ti ko denni ye an bolo. N'i ye kɛnɛ in yɛrɛ lajɛ, san nana kɛnɛ kan, o la mɔgɔw ma taa yɔrɔ si, bɛɛ jɛnna ni kɛnɛ in ye ka sigi ka san na an kan, ka tila k'a ban an kan, ka tila ka kɛnɛ mɔgɔw to u nɔ la. Vraiment, o ye wasa ye. An bɛ Ala de deli, Ala ka karamɔgɔ mɛn an ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, k'a deli Ala fɛ ni sigi ɲɔgɔnna caman, Ala k'o yira an na, ka barika don an ka du la, ka barika don an denw na, ka barika don baara yɔrɔ la, ka nafolo barikama di, ka karamɔgɔ yɛrɛ mɛn an ɲɛ, k'an ka jamana kulomagɛ ni nin kɛnɛ in ye. Ala k'o latigɛ kira n'a so kama. Ɛɛ, n den, n'i ye ɲininka nin na, a diyara n ye ka bɛn ma. N bɛ sani n ka kuma daminɛ, n bɛ foli daminɛ an ka sababu ɲuman na, n'o ye Aseyidi Serifu Usumani Madani Hayidara ye. An karamɔgɔ danti a la, an b'a fo k'a barika da. Ale de ye mawuludu sira don an kɔrɔ. Mawuludu ka kɛ bi ka diɲɛ minɛ, ale sababu de don. N'o tɛ, mawuludu de tun bɛ kɛ bulon kɔnɔ, ka kɛ dukɛnɛw la, nka mawuludu ka bɔ bi k'a da kɛnɛbaw kan, k'a da saliw kɔnɔ, k'a da fɛn bɛɛ la, ale sababu ɲuman de don. Mawuludu danti a la, kira bangeni, e mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye kira bangeni nisɔndiya kɛ san min na, o sanna yɛlɛma, walahi, i b'a kɛ tun, sabu i bɛ min ye a la hɛrɛ la, i yɛrɛ de b'o dɔn. Kira bangeni danta a nisɔndiya la. A diyara n ye k'i fo, k'i waleɲuman dɔn. An ka sigida la yan, Kuluba Sɔgɔnɛfin komite, an bɛ Kulubaka bɛɛ fo, ka Sɔgɔnɛfinka bɛɛ fo, ka Pɔsika bɛɛ fo, Bamakɔ n'a nɔkandugu ka bɛɛ fo, ka ansari bɛɛ fo, diɲɛ ansari bɛɛ yɔrɔ yɔrɔ k'a bɛɛ fo. Mɔgɔw nana ka na an dɛmɛ an ka mawuludu in na, a diyara an ye. An karamɔgɔ Adamu Sanɔgɔ yɛrɛ nana, an ma dansi sɔrɔ o bonya n'o karama na. A diyara an ye fo k'a fɔ a diyara an ye kojugu. Sabu munna, an ka mawuludu kɛnɛ nin, an bɛ dugawu de ɲini Ala fɛ ani an karamɔgɔ fɛ, a ka dugawu k'an ye. Nin ye ko daminɛ ne de ye, Ala kana nin k'a laban ye. Salon an y'a kɛ, ɲinan an y'a kɛnɛ sigi, a bɛ bonya de ka taa fɛ ni Ala sɔnna. Si baara de don, an b'a kasa fo si dan yɔrɔ min na ni Ala sɔnna. Alhamdulilahi rabbil alamin. Badenw, nin tun ye an ye Kuluba Sɔgɔnafin Bamakɔ, Jamiyatu Ansardin tɔnden minnu bɛ yen, an musolakaw ka kɛnɛ labɛnnen tun don ni ka fara cɛlakaw yɔrɔw kan, k'u ka nisɔndiya n'u ka ɲagali jira alakiraba ka bangeni ko la. An b'a deli Ala fɛ san caman. Ala kɛ an jɛrɛ nin kɛnɛ belebele in kan ni alakiraba yɛrɛ hɔrɔma ye, k'an ka magow dilan, k'aw fo, k'aw waleɲuman dɔn aw ka ɲɛmadali la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, k'a fɔ sigida wɛrɛw bɛ Ala bolo. Ala k'o yira ne n'aw la. Wa lakum fi amanillah. Donka Haidara donka ka fusa ni sanu ni wari ye donka. More donka ka fusa ni sanu.